Ambalima bamanankan meno maliko no ani maliko kan foli ani wari mando be kata obela jeli mafuya fo sigorola au bisimila ko bi bamanankan kuna foni soro leun keneka kari temene fédération Ançars ni ziara mi laben Seid Cherif Ousmane Madani Haidara aka dembaya mko fatulunye o keneka Dognoumana lakana fanga o kunga bun kosebe Ançars lakana tigla mko kafara mali jamana ere lakana tigla mko ka ana kene tigla mko ulu bela jeli uyu jini yoro fin kene kan kosebe Tata Touré Amadou Diallo ani Ibrahima Kulubali Cherifla jabarani sotokola anga nyamada ka soro leun fe an kɔni ka baara tiɲɛ la ma gɛlɛya foyi sɔrɔ la fɔlɔ jama bɛ yen sécurité bɛ yen à 100%. an kɔni nana ka jama kɔlɔsi karamɔgɔ ka jama kɔlɔsi basi foyi kɔnɔ sɔrɔ an seko damara n'an seko bɛɛ la quoi ko ni an jɔkun ye yan mais ni ala sɔnna bɛɛ nana wasala cogo min na bɛɛ bɛ taa wasala cogo kelen na ni ala sɔnna tɔɔrɔ tɛ maa si sɔrɔ. bon i ɲɛ bɛ ne na ne kɔni jɔlen filɛ ne ye gardien ɲɛ bɛ gendarme bere bɛ nin kunna police bere bɛ nin kunna bon an 3 forces de bɛ yan sur le terrain ici depuis 6 heures an nana. On a sécurisé tout le périmètre, sinon tout le village. Donc il y a problème fou là. On travaille avec la sécurité locale. On a appuyé. Mais comme nana on n'a pas dit de problème. Non, vraiment, comme nana fou. Tout se passe très bien, très bien. Les gens vraiment la damné nous. On a fin fouillé, ça passe. Vraiment c'est en retard de la même mingue. San an bɛ labɛn ninnu kɛ tant que ni ziara in kɔni a bɛ kɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ bɛ na ka bɔ yɔrɔ caman na minnu bɛ na fara ɲɔgɔn kan pour que jamaba bɛ nana yaasa ka se k'u janto u bɛ se ka fɛɛrɛ min tigɛ yaasa mɔgɔw kana na ziara la ka na ala ko la ka na banaw sɔrɔ a yɔrɔw la donc o de y'an ka cɛsiriba ye o de la an bɛ to ka kunnafoniw di ka mɔgɔw lasɔmi k'a fɔ fɛɛrɛ minnu ka kan ka tigɛ dumuni minnu ka kan ka dun yɔrɔ la dumuni minnu ka kan ka feere a yɔrɔ la u ka kan ni datuguli ye u ka kan ni kɔlɔsili ye mɔgɔw ka kan k'u tigɛw ko safinɛw la yan'u ka dumuni ninnu kɛ donc o de b'a to an bɛ na pour que ka nin jama in bɛɛ k'a lajɛ an bɛ se k'an seko kɛ yaasa u bɛ se ka lafiya ka segin ka t'u ka so ka sɔrɔ tɔɔrɔ m'u sɔrɔ labɛn minnu sabatilen don sira kan n'o y'a ye gardiw bɛɛ dingɛ bi yɔrɔ yɔrɔ gardi b'a bɛɛ kɔnɔ ka na yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen gɔngɔnba bɛ wuli yɔrɔ yɔrɔ o ye ji bɔn a kan pour que gɔngɔn kana wuli ka mɔgɔw ka ɲɛlajɛliw dɔgɔya ka accident kɛ o yɛrɛ de ye ko in yɛrɛ nɔgɔyalen ba y'an bolo pour que baasi foyi kana mɔgɔw sɔrɔ parce que ni mɔgɔw sera ka na dɔɔni dɔɔni mɔgɔw ma don dingɛ kɔnɔ ka bin mɔgɔw ma accident kɛ i bɛ taa sɔrɔ a ko ka nɔgɔn kosɛbɛ suma minnu yera ni minnu fari ka kalan i bɛ taa sɔrɔ o ye sumayaw ni fiyɛwutifoyiw bɛ se ka kɛ nka i b'a sɔrɔ o si tɛ juguman ye an kɔni ye fɛn fɛn sɔrɔ yan an sera k'a bɛɛ lasago ka ɲɛ k'a bɛɛ don kadiri kɔnɔ mun kɔni bɛɛ lafiyalen don a kɔnɔ fɔlɔ n'o tɛ baasi foyi ma bɔ a la mun b'an jɔrɔ yan. an nakun yɛrɛ ye min ye o ye ka na a lajɛ sanuya bɛ cogo min na ni ka a lajɛ ni mɔgɔ minnu ni tɔɔrɔw sɔrɔ n'an bɛ se ka min dilan yan an b'o dilan yan n'an tɛ se ka min dilan yan an b'o bila ka taa dugu kɔnɔ comme i yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na sécurité ça fait un peu partie de notre mission a ye sira ye ka na dingɛ bɛ yɔrɔ minnu na ni tɔɔrɔ kan ka maaw sɔrɔ o la a b'a ye o dingɛ nin caman mɔgɔw jɔlen don olu la k'a fɔ mɔgɔw ka u yɛrɛ kɔlɔsi fɛn min a fɛn bɛ se ka tɔɔrɔ se mɔgɔ ma o kɔfɛ mɔgɔw yɛrɛw jɔlen don sira la minnu bɛ k'a fɔ ko a ye boli dɔɔni dɔɔni pour que poussière bɛ sira la mɔgɔw kana se ɲɔgɔn ma o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a y'a ye ji sira ka bɔ yɔrɔ dɔw la pour que visibilité ka se ka mɔgɔw ka se ka yeli kɛ ka ɲɛ u kana na don ɲɔgɔn na donc an nana yan depuis an nana yan an ma tɔɔrɔ gɛlɛnmanw ye yan mɔgɔ damadɔni sera an ma yan minnu ta tun ye bili ye moto la mais a bili si tɛ an ma juguman sɔrɔ u la fɔlɔ dɔw yɛrɛ nana o tun ye fariganw ye ayiwa an ye fɛn o fɛn kɔni sera yan fo ka se sisan ma an ma kamanaguwanko ye o la donc comme a ye cogo min na san o san équipe médicale bɛ na yan u b'u bɔ yɔrɔ bɛɛ ka na an ɲɛ bɛ docteur Damele la ne kɛrɛfɛ ale ye clinique Cherifla tamani ale y'o directeur ye sankaw bɛ yan jolilakaw bɛ yan dɔgɔtɔrɔw bɛ yan donc dɔgɔtɔrɔw bɛ na yan ka na prise en charge kɛ k'a lajɛ ka essayer ka prévention kɛ ka sensibilisation kɛ hygiène kan an ka équipe dɔw taara ka taa fɔ micro la a ma mɛn fɔlɔ dumuni feerela minnu bɛ yen komi anw ɲɛ t'a bɛɛ la de grâce o ka kɛ finiw bir'u da la parce que poussière bɛ wuli poussière ni nɔgɔ bɛ wuli aw yɛrɛw ɲɛ b'a la an bɛɛ bɛ ka daji tu daji ni bana caman bɛ wuli a bɛ ja dɔrɔn a bɛ kɛ poussière ye anw senw b'a foroki a bɛ wuli a bɛ da an bolow la a bɛ da an ka dumuniw na
donc de grâce nam yiridon dum yirde mun farati woro foka soro anyi yiridon ko anga yero tako yani duminu che duminu woro fanaka datu ka bomino na mun saniyalendo to ambe ya o bara hukumu konnala bi sisan aman kunda diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la sɔrɔli la musa fama bɛ walawalali kan ye an ka ɲɛjɔ bi sɔrɔlenw na. Gambikaw ka jamana kɔnɔ maa min kɛra Yahaya Jame ka fanga sinamatɔ ye ni a yɛrɛ datugulen kun don fo ka taa kalata kɛ ka Yahaya Jame bi ka bɔ fanga na Décembre kalo tile 5 ntɛnɛntɛmɛnen a ka kiriw dayɛlɛla Usaini Darbo a labana ka labila ani maa wɛrɛw minnu fɛnɛ minɛnen don u bɛɛ lajɛlen labilala u ko bila cogo min ma ko liberté provisoire lapasaba minnu kun bɛɛ la olu ye fɛn min kɛ u sinzila ye kiribulon kɔnɔ o ye de k'a fɔ ni a ma ɲa ko yɛlɛma don bɛ jamana kɔnɔ bi ni ɲɛmakura dili ye Gambi jamana mɔ o kumana fanga sinamatɔ ɲɛma Usaini Darbo a ka fanga ɲini jɛkulu ni u ko a ma ko UDP jamana ɲɛmayaso sigitɔ Senga a ka a yɛrɛ da ka don a la hali n'o y'a sɔrɔla a ma fara jamana ɲɛma kan fanga ɲini jɛkulu don a bi wajibiya a hakilinanda ye min ye o ka fɔ ko nka ko k'a ɲɛma to bolola a ka wɛlɛ fanga ɲini jɛkulu tɔndenw ka se ka fɛn fɔ kiri ɲɛmaw fɛnɛ ye minɛni kɛ o kuma mɔ ni ka maa ninnu labila nin bɛɛ lajɛlen ye taamasiyɛnw ye minnu b'a jira k'a fɔ Yahaya Jame ka san 20 la fanga Gambi jamana kunna o ban sabatilen don. Gana kɛlen kɔfɛ k'a jira k'a fɔ ale kɔni tɛna jɛ ni a ye bilen tajiw minnu ye hadamadenya buruja tajiw ye ka sabu kɛ u kɛfɛnw ye u k'u ma ko carburant toxique k'a tɛ don a ka jamana kɔnɔ bilen jamana naaniw fɛnɛ bɛ bi minnu kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ a tɛna don olu fɛnɛ ka jamana kɔnɔ Nigeria, Benin, Kolowari ani Togo kɔrɔfɔ in bɔra ka bi Nigeria duguba la Abuja diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies bolofara min ni o ɲɛsin bɛ sigida lakanani kow ma u k'a ma ko programme des Nations Unies pour l'environnement o ka kɛnɛ kan jamana naaniw bɛɛ lajɛlen jɛra k'a fɔ u bɛ hakilina in da ka taji in bali u ka jamana kɔnɔ don dɛmɛnenw na Suisse jamana kɔnɔ kɛnyɛrɛye jɛkulu min bɛ wele ko ONG Public Hey o de ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka jaabiw bɔ ka bi ka jira k'a fɔ taji bɔ cakɛda caman bɛ ka tajiw gwɛngwɛ ka da farafina kan ko tajiw de don tajiw minnu di labaara nazara la barisabu ka da kan ko u kɛfɛnw man ɲi wa a tajiw labaarali yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka dangari manen bɛ ka kɛnɛya la ko nka ko de bɛ ka doni ka n'o feere farafina jamanaw kɔnɔ kabini o de kɛra sa tabilala furubamugu kɔni na bɛɛ lajɛlen ye wuli ka jɔw kɛ fa bɛɛ lajɛlen la. Camerounkaw ka jamana kɔnɔ yɔrɔw minnu ye anglɛma yɔrɔw ye ka taa Nigeria yanfan fɛ ntɛnɛntɛmɛnen wulikajɔ tɛmɛnkɛra ni a ye u kalen ka don ko fɔ u ka kɔnɔ kunbɛ cogo min na yanni yɛrɛma hɔrɔnya ka taa k'a ka segin o cogo la o ye fédéralisme de ye fédéralisme tɛ dɔwɛrɛ ye lahɔrɔma bɛ lahɔrɔma la k'o jɔ marabolo ye a ka se k'i yɛrɛ ta a yɛrɛ tona ka se ka ko dɔw kɛ ka sɔrɔ a n'u ma dulon jamana ɲɛmayaso la ko bɛɛ lajɛlen la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Camerounkaw fɛ yen marabolo 2 de bɛ minnu ye anglɛfɔma yɔrɔw ye bamɛndata tɛmɛnen kɔfɛ buyakaw olu fɛnɛ ye wulikajɔ in kɛ ntɛnɛntɛmɛnen wasabulo kɔnɔ wasadenw minnu ye yenkaw ye olu fɛnɛ kun bɛ taama in na nisɔngoya taama a kɛlen jiginna Cameroun jamana yɛrɛ nazarala jamana min y'a mara Allemagne jamana don nka san 1914 ka taa se san 1918 ma diɲɛ foroba kɛlɛ min kɛra ni o ye première guerre mondiale ye o senfɛ diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies kun bɛ wele ko Société des Nations o ye Cameroun tila fila ye ka tila kelen bila Faransi jamana ka bolo kan ni ka tila kelen fɛnɛ bila Angleterre jamana ka bolo kan n'a ma ɲa k'a fɔ foroba kɛlɛ koyara Allemagne jamana na san 1960 Cameroun y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta k'a sɔrɔ Cameroun jamana bɛ o cogo de la tila kelen ye Faransika ye fa kelen ye anglais ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Nigeria yanfa nka maa min ye yɛrɛma hɔrɔnya tu tigɛ Cameroun jamana ye ni o ye Amadou Ahidjo ye fédéralisme min ni Cameroun gagna ka yanfa in kun bɛ ka labaara ni o ye Nigeria yanfa fɛ o bira ka bɔ yen n'a ma ɲa k'a fɔ bi bi in na anglais fɔ mayɔrɔ maaw olu kɛn bɛ k'a ye k'a fɔ faransikan fɔ mayɔrɔ maaw fɛsa yan bɛ ni olu ye kow la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna baaraw taabolo bɛɛ lajɛlen taa bɛ taa k'o kɛ faransikan fɔ jamanaw ka baara taabolow ye ka ɲinɛ olu kɔ o kumana ko segin ka kɛ kɔrɔlen mɔ ni o ye fédéralisme ye.
Afrodesiri ka uka jamana kono fanga sinamato mimi wele ko Alliance Démocratique ni maire sigi yɛrɛ la olu ye sebaya bauta ANC fanga ɲini jakulu ka Nelson Mandela ka fanga ɲini jakulu Jacob Zuma u bilama na mɛ wuli k'u jɔ ni ka se Afrodesiri ka uka kiri bulonbala ka taa u ka nisɔngoya jira k'a fɔ Afrodesiri ma ɲɛmaw y'u damaga fɛn min na ko Afrodesiri laban b'a yɛrɛ ta ka bɔ diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies a ka kiri bulon la ni o ye Cour pénale internationale CPI ye ko u ma jɛ ni a ye ko barisa bo ka da ka n'a ma ɲa kɛ ko bɛɛ ko tɛmɛ bɛ kɛ ni a ye wasabulo de fɛ ko nka ko Afrodesiri ma ɲɛmaw ma tɛmɛ ni a ye ye dɔw y'a yira k'a fɔ hali ni tɛmɛ kɛra ni a ye wasabulo kɔnɔ ANC fanga ɲini jɛkulu a wasaden de ka ca fɛn tɛna se ka bali a ka tɛmɛ gɛlɛya ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ Afrodesiri ma ɲɛmaw ni CPI ma ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ don min na Sudan jamana ma ɲɛma Omar El Bashir yera Afrodesiri jamana kɔnɔ farafinna tɔnba ka lajɛ dɔ senfɛ ni wulikajɔ kɛra hadamadenya hakɛlabasa jɛkulu fɛ ko fɔ Omar El Bashir Sudan jamana ɲɛma ka minɛ ka bila CPI ka bolo ka sabu kɛ ko Sudan a tilibi an b'a fɛ yɔrɔ min wele ko Darfur ko niw tiɲɛna yen nɔ bɛɛ fa adamadenya buruja walew ko Omar El Bashir ka fanga de y'o kɛ ko kumana ko ani minɛni ka kan ko barisa bo ka da kan ko madare bɛɛ nɔfɛ Afrodesiri bana de ka Omar El Bashir minɛ ka di kabini o de kɛra sa CPI ni Afrodesiri ni ɲɔgɔn cɛ a sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛyara Afrodesiri fɛnɛ ko n'a ma ɲa ko bɛ nin jogo in na anw ka sariya ye min ye anw tɛ se k'a fɔ k'an bɛ farafinna jamana minɛ an ka jamana kɔnɔ k'o bila aw ka bolo kan ka sabu kɛ sutura birifini dɔ de dan bɛ farafinna jamana ɲɛmaw kan ni u kama ko immunité ni aw ka sira tɛ o la ka ban ko anw ni aw bi laban ka fɔ ɲɔgɔn kɔ a t'a kun bɔ ɛlɛ ni an bi baara jɔ ani ɲɔgɔn cɛ nin jogo in na k'an yɛrɛ ta ka bɔ a dɔnnenya la. Faransicaw ka minisiri ɲɛma ye fɛn min fɔ a y'a kɛ Manuel Valls a y'i to a yɛrɛ jabala la a kɛra maire ye yɔrɔ min na san caman Evry k'a jira k'a fɔ ale ye cɛbɔ ye a b'a fɛ kalata ɲɛbila kalata min bɛna kɛ fanga ɲini jɛkulu PS kɔnɔ Parti Socialiste François Hollande ka fanga ɲini jɛkulu danaya ka da ale kan a ka se k'i kɔ da François Fillon kɔ la ni o ye Nicolas Sarkozy ka cɛbɔ ye Les Républicains fanga ɲini jɛkulu kɔnɔ a bɛ se ka kɛ jamana ɲɛmaa ye don nataw la Manuel Valls a ka dantigɛli in kɛra wa François Hollande fɛnɛ a ye maa min sugandi k'o bila a nɔ na minisiri ɲɛmaaya la o y'a ka minisiri ye min ɲɛsinnen kun don jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli ma Bernard Cazeneuve a ye maa min bila Bernard Cazeneuve fɛnɛ nɔ na jamana kɔnɔna koɲɛ ɲɛnabɔli minisiriya jɔyɔrɔ la o ye Bruno Le Roux ye a si bɛ san 50 ani san 1 na ale de tun bɛ wasadenw ka ɲɛmaaya la wasabilenw kɔnɔ wasaden minnu ye François Hollande ka fanga ɲini jɛkulu wasadenw ye André Vayini ale kɛra secrétaire d'État ye jamana ɲɛmaayaso kɔnɔ min ɲɛsinnen don ani wasabilenw ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnyaw ma Jean-Marie Le Pen ale kɛra yiriwali secrétaire ye o bina fɔ minisiriya jɔyɔrɔ dangani a ɲɛsinnen fɛnɛ don diɲɛ Faransi kan fɔ jamanaw ka lahalaw fɛnɛ mɔ. Sini jamana ye kangari gwɛlɛ dɔ da Amerikikaw ka jamana ɲɛmaa kura Donald Trump ye sini ma ɲɛmaw u ko Donald Trump mɔ n'o y'a sɔrɔla a hakili la k'a fɔ kuma bɛɛ fɛn min ma na Ameriki ja a b'o de kɛ k'a bɛ k'i yɛrɛ nɛgɛ ko nka ko nin bɛɛ lajɛlen b'a jira de ko politiki nasara ka k'a tɛ fɛn dɔ fɛn minnu fɔra a ma yan'a ka kɛ jamana ɲɛmaa ye k'o kelen filanan ko Donald Trump Ameriki jamana ɲɛmaa kura a bɛ ka Ameriki bila yɔrɔ dɔ la ka sɔrɔ Ameriki tɛ yen a hakilila ko sesiya dɔ bɛ Ameriki ye o se tɛ Ameriki ye jamana ɲɛmaa minnu dɛmɛna ka kɔ a ɲɛ a yɛrɛ bolo olu tɛ fɛn dɔn olu ka fɛn dɔnbaliya de y'a to Ameriki bɛ ka sigi a sen sabara kɔnɔ bi ko fɛn fɛnɛ tɛ a kɛlen jamana ɲɛmaa ye bi ale yɛrɛ bolo a b'a fɛ cogo bɛɛ la diɲɛ ka kɛ a sago ye diɲɛ jamana min ka sɔrɔ ka bon ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen ta ye ni o ye sini jamana ye a b'a fɛ ni k'o bolo tuna min k'o da o kɔfɛ ni sini jamana tira bɛɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ k'i ɲɔngiri a ye sini jamana ko olu bɛ ka fɛn minnu fɔ nin ye Donald Trump la o do sa o tɛ sa wa Donald Trump kɔni k'a dɔn k'a fɔ a mana ko ko ta ka sini jamana sɛgɛrɛ a k'i miiri fɔlɔ yan'a ka kɛ nɔn tɛ a kunbɛla na ye sini jamana bolo wa a bɛ kunbɛ sira o sira fɛ o bɛ kɛ sababu ye ka Ameriki jamana ni sini jɛ tiɲɛ wa o bɛɛ ye ko wɛrɛ ye nka sini jamana kɔni tɛna jɛ ni maa ka ɲɛdon ye sini jamana ko Donald Trump ma ko a b'a fɛ ka ni kura fiyɛ Ameriki sɔrɔ sira de la ko nka a b'a dɔn tigitigi k'a fɔ Ameriki ka den bilama fugari don fɛnɛ yan k'a fɔ de ko Ameriki bɛ se k'i kɔ da maa wɛrɛ kɔ a la sɔrɔ sira yiriwali bina k'u ka k'i sanga n'i ye k'a ma nɔgɔ a bolo bilen o kumana Donald Trump b'a fɛ Ameriki jamana a ka sɔrɔ sira a ka se ka kawuriya sira kelen min fɛ o ye binkani ye
nin kɔrɔfɔ gwɛlɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ka fɔ sini jamana fɛ ka ɲɛsin Ameriki jamana ma a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ kɔsada in na Donald Trump ye lahala dɔw de kɛ ka sini dakɔrɔ bɔ sini yɔrɔ min bɛ wele ko Taiwan o ma ɲɛma muso kabini waati jan olu bɛ ka lajɛ k'u b'u yɛrɛ ta ka bɔ sini na nka u dɛsɛlen don Donald Trump y'o ɲɛma muso de wele ni o ye Seid kabini o de kɛra sa sini ɲɛ nin kɔrɔfɔ gwɛlɛnw da ka Donald Trump sɛgɛrɛ k'a jira Donald Trump la k'a k'a dɔn k'a fɔ sini jamana ye kelen de ye wa a bɛ ka muso min wele nin ye k'a b'o k'a ko kɛ ɲɔgɔn ye o muso in bɛ kɔnɔ min na o ye sini dɔ de ye nka Donald Trump kɛlen ka kɔrɔfɔ in mɛn a ye sini maa ɲɛmɔgɔ fana jaabi a ko sinikaw k'u yɛrɛ ɲininka u bɛ ka ko min da ka Ameriki sɛgɛrɛ jɛɲɔgɔnya la ma a b'o kɛ i jɛɲɔgɔn na wa u b'a dabɔ a kama u ka wari dunda k'a jaasi ni o ye ka dɔbɔ a fanga la k'a dévaluer n'u y'u ka wari dunda in jaasi sini jamana kɔnɔ diɲɛma tɛ ka se ka ɲɛ sini kɔ bɛɛ bɛ ka taa n'i ka dagabana cakɛdaw ye ka t'u cogo sini de fɛn o fɛn ye fɛn dilata i b'a sɔrɔ i b'a ta ka taa n'a ye sini de k'i bɛ taa cogo ye k'a dila sini ma n'a ka nafolo jaasi ni o ye ka dévaluer olu cakɛda dinan minnu bɛ na ni u ka cakɛdaw ye wali kelen u b'u ka minan minnu donni ka bɔ Ameriki yan fan fɛ k'u bɛ n'o feere sini jamana kɔnɔ wali kelen ka n'o bila sini sugu la sini kɛlen k'a ka wari jaasi k'a dévaluer sini bɛ labanna ka min ye lɛnpobaw ni taxibaw ye k'o da olu ka minɛnw kun ko sini y'olu ɲini ka n'o bɛ bɔ olu ye wa yanni u ka nin mafiɲɛ a k'a bɛɛ fɛnɛ fɔ olu ma. Jɔn o jɔn ni ma b'a nalima i bante tagali la tɛnɛnba sanogo ni bɛɛ lajɛlen kun b'a dɔn lasida ne la ale fatura karidon ka sito san 53 la sugorodunbana o de kɛra a sababu ye a janajaw bɛɛ lajɛlen kɛra tɛnɛndo de Décembre kalo tile 5 amdalaye a Seid la jamana ma ɲɛmaw caman kun bɛ kɛnɛ kan ani seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ka fara a yɛrɛ ka denbayaw kan u y'a sɛnsɛn ni ka taa da a dayɔrɔ laban na Lafiyabugu kaburudon na Ousmane Sogore ani Samba Tarawele Cherifla jabarani so tɔgɔ la an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Tɛnɛma Sanogo o de ye tɔgɔ ye a masaw ye tɔgɔ min da la a bangena Sikaso kɔnɔ san 1963 waatiw la a ye a ka kalan kunfɔlɔw kɛ o Sikaso kelen kɔnɔ lakɔli katoliki la san damadɔ tɛmɛnen kɔfɛ an ka jamana seko ani a dɔnko kalayɔrɔ min bɛ ina n'o ye Institut National des Arts a donna yen ka bɛn san 1980 waatiw ma san 6 tɛmɛnen kɔfɛ ani a ka yamaruya sɛbɛn bɔra yen mun b'a jira k'a fɔ a kɛra maa jole a ka baara hukumu kɔnɔ kabini o kɛra bɛɛ maa in ma kɛ maa dogolen sinima ani tiyatiriw kɛnɛ kan k'a fara a ka maa ladegew kan n'o baaraw de labana k'a tɔgɔ yɛrɛ tunu k'a kɛ lasida walima zantigi a fatura dimanche don Décembre kalo tile 4 san 2016 k'a si to san 53 la a ka janajaw sigira tɛnɛndo mun senfɛ jamana ɲɛmɔgɔ a ye bonyamasegi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin a ma n'o de ye k'a kɛ chevalier de l'ordre national à titre posthume. An bɛ Ala ka hɛrɛ dɔ de kɛrɛn kan an balimakɛ Tɛnɛma Sanogo tangana bi o ye Ala ka baara de ye Ala ka hɛrɛ dɔ de don tiɲɛni na saya kelen de y'a tɔgɔ dɔn ne bolo lasidan maliyɛn bɛɛ lasidan ou bien zantigi ou bien yangina an y'a dɔn o de ye an bɛɛ bɛ min kɔnɔ o kɛra bi ale tasira bi nin bɛɛ de k'a yira k'a fɔ jamana in kɔnɔ ni maa o maa ye baara kɛ Mali ye pour que k'an sigi an ka fɛn kɔrɔw ma an ka yɛrɛ dɔn ma jamana bi o wale ɲuman dɔn dɛ donc an nana kɛnɛ in kan bi ka an dɔgɔkɛ Tɛnɛma wale ɲuman dɔn a ye min kɛ Mali ye a ma kɛ Somɔgɔw dɔrɔn ye a ma kɛ Sikasokaw dɔrɔn ye dɛ a y'a kɛ Mali bɛɛ de ye maliyɛn bɛɛ a minɛ bi maliyɛn bɛɛ dusu tiɲɛna bi. Teri siraw sigiɲɔgɔnw ani k'a to balola ani maa minnu jɛra ka baara kɛ u bɛɛ lajɛlen yera a ka janaja kɛnɛ kan wa maa in yɛrɛ taara kumaw la kuma min na ni an ka jamana mago tun b'a la ani a taara ka woba to a ka jɛkulu ye n'o ye ɲɔgɔnlɔn ye ani Mali seko ani a dɔnko kɛnɛ ye. Ayiwa Tɛnɛma Sanogo n'an somɔgɔw k'a ma vie ni Mali bɛɛ k'a ma zantigi wali lasidan n bɛ se ka min fɔ a ye n dɔgɔnin don an ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ a yɛrɛw y'a caman ye télévision na an ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ vie mɔgɔ don mɔgɔ sabalilen don mɔgɔ muɲulen don mɔgɔ bonyana don a b'a ka baara fɛ a b'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ
baara a y'a kanu a taa kɛ ni tulonkɛ ye ni vie ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ tuma min fo kana se bi ma ni vie ma deli k'a fɔ ɲɔgɔn man ko m'a ye ko vie ye mɔgɔ dɔgɔya baara sira fɛ m'a ye baara y'a ta ni sɛbɛ ye k'a fɔ ko mɔgɔ de bɛ yen min bɛna se ka bila vie nɔ na a bɛ gɛlɛya dɛ vie kɔni sera ka mɔgɔw ladege vie sera ka bila zaŋɛ nɔ na nka k'a fɔ mɔgɔ de bɛ bila vie nɔ na o sabu kɛ mun ala da vie ka kuma fɔcogo a ka sinafɔ bamanankan yɛrɛ kɛcogo ayiwa an bɛ dugawu de kɛ ala ka dayɔrɔ suma se ka min fɔ bamananw ko ten an bɛ taama na ale kɔni ye taama in bila sira la sira tɔ b'anw de bolo diɲɛnatigɛ la min ka gɛlɛn o ye limaniya ye ala ka limaniya di bɛɛ ma awa fɛn min ye silamɛya fana ye n bɛ seereya kan yɔrɔ c'est pour vous dire que artiste ɲuman kun don mɔgɔ ladamunen kun don anw n'a jɛra bi kɔni an ta ɲa la an bɛ fɛ mali bɛɛ ka jɛ ka dugawu k'a ye ala ka dayɔrɔ ɲuman d'a ma ala ka mɛlɛkɛ ɲuman jigin a kunna a ye denmisɛnnin minnu to fana ala ka barika don olu la ala ka barika don la ala kana du barika t'a fɛ k'a to balo la a yera sinima minnu kɛnɛ kan o dɔ bɛ tali kɛ gimba ani genèse n'o ye Cheikh Sisogo ka jaw ye ka fara tafe fanga kan n'o fana ye Adama Darabo ka filimu ye o n'a ɲɔgɔnna caman tɛnɛma Sanogo taara da a dayɔrɔ laban na k'a muso kelen ani den 2 de to a kɔ ala k'a dayɔrɔ nɛma amina yarabi ala ka hinɛ ani silamɛ furu bɛɛ lajɛlen na o de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na aw ni cɛ aw ka ɲamadali la aw kan bɛɛ laseli nata ni ala sɔnna ma